aw safna jara duga ko ajabira siradan tama amba adabo albi amayra konbola ku sogolembe nura fm ni la tabarikala kononton ani nani tomi murumuru duru la sili obike ka bo jala korati ko nyumani wordala nega duru sira 76 33 43 03 Skatala. Abu Safna Jara, Neben Shele, Sod de Bamako, Meboni Ali, Talau, Mamu Kumalina Kono Ode, Omar Angoi Bakodi, Baru, Ayaira Kanyashi Muni Lakana Osrafe, Ibenaika Foko, Anga chef d'état-major général, no Kofora Abe Omar Jara Baru, Ebenaika Foko, Abe Kle Kasabata Mana Kigalide, Igaleno Okofora, Abe Uranda Kofo, Taku Kunte Dore, Munye Esperance Muno, Urana Yo Soro, Walasa Abseka Bogela Kono Tomuna, ani uranja amsega jako fale ani nywanchela la togomuna abulla kana sira fe ani sira chama o fe muya Umar Angoiba ayira ka foko le général Umar Jara barutewa chef d'état-major des armées ota alewa ani anga ministre de la sécurité e Abu Safna Jara ubekli sabata mana muya uranda ko fe uranda no ko fora abe Paul Kagame aba aleka jamana abo akofo fatriba ka fola akoku ni be na ka foko ni délégation bele muna awul enfanya ka bob bamako ibe na ka foko muyi uranda kaw oluka général belebele mbeno de Jean Bosco ni yajite mna kalaje Jean Bosco Kazura ale re minusima nyama yake anka jamana kono wati temunona ka teme fatriba ka fola akokunu munye ni chef d'état-major no be Umar Jara kufo fokata framuye ministre ka ni cheko fole no be Jean Bosco Kazura général ayu ubisimla munye urana okonna ula fatriba ka fola nyanye nun temenen kofe uboraka kuna foni nika ashela kuna fondilo koni uye anga chef d'état-major no de be général Jara kufo ale koni yaira ka foko nakunte dore munye espérance munne uranda yo soro wala sa basiki obeseka na uranda konna la togumna espérance munne obe uranda bolo una kara sobabiye kuka lakana ba na buka soro su kufo uni sebe koro jo ebe na ka foko tara jamana wada chaman ko odeme olu beseka bo jonya juru la togumna inna fo Mozambique onna kunte dore wala sa ane uranda beseka jeka ambolo di nyong togumna lakana osira okam fatike baka fola akoni ya jitemna kalaje abu uranda jamana ami domina kombi akadi ode jade dai ibe na ka fo munye uranda wati temunu rela uyo Mozambique jamana ko odeme kosobe ba sorasu uye soroshi chaman dene boku kunda Mozambique ka wa fembe ka sobiye ka munye gelamu no okume Mozambique ka odala akara sam bafla ane sam mugo ani kele o gelabe se ka wuli ka bo Mozambique ka odala togumuna fatike baka fola ako temunu ka foka boy ali Paul Kagame ay demata ka Centrafrique ninko ofela ko osegre munye lakana sira koni ofe fatike baka fola ango ni général nabe Umar Jara barundo oba ale kofo akoni ayira ka foko nakunte dore ali bi wuli ka jobe sina jesuru be sina ka damine Mali kaye foka ta goshi Kidal Abu Safna Jara Mali deme se ka munumunu ni yoronna lafiya kon la tugumna ko wuli ka jo kunge dore ko odu fatike baka fola ali bi baru akumara de akoni ya jitemna kalaje munye Nigeria ko uranda ukani chemumbe no de Jean Kazura kofo Jean Bosco Kazura no ba ale kofo ko akoni yedda koni ko oyela Mali de ayira ka fo ko da koni ko oyela no Mali ya don ka fo ko uranda be se ku de mesira o sira de fe la kana sira fe ku ka dala koni ko ayela no Mali ame domna kombi muyanga baru no be chef d'état-major général Umar Jara baru akoni ayira ka fo ko ni ngara ni sonja kuma baye Abu Safna Jara olubena sigini mun koni uye fatriba ka fola akwa ngoni me domna kombi munye Mali ani uranda ni ya demna kala je uranda yere shele wati temono na kabo Franci bolo no be janfa alimami ko fo uranda yere shele kabo olubolo uranda ye espérance mke uranda wulka jomke uranda sraka ferane dabale mutike ka kala kana baw ni ku jo ka kala kana baw ni ku ujala faria kamuye Franci ka adegagement Abu Safna Jara ko wulka jobe sina anu uranda jamana amena ambolo de nyoma uranda be to ko mena ko bi dona natawla ko Maliba Abu Safna Jara ko afane abena anga keti unafoni fle anya samaka bomme swade bamako ale kono mamu ye sabani kala ye ode Umar Angoiba baru Abu Ibunya obala bede kadu ka fo baru amba fo ni hakina ukay kusobe ami do de ke ka fo hakina nyuma mi ni atale fle ni aka ke wali afenye dimo ke jamani aka yirwa masai aka ndeme lebe bolodo suna Abu jamana no de France kadi anti time ay fiu obana pe anya ngodo uranda yira samaka bubu abana ame domna kombi uranda Abu Safna Jara uranda kadi ode jadi dai farafina re ma bi se ka fo ni farafina jamanu classement ke uranda na ma ke folo abi ke flana wala awo
furata la de ali ni jisma manani ni ya biwura na gitron sanfɛ f'i ka sa hali marabatiga n'a fɛgɛfɛgɛ ni bira fo k'i sa maa min fa i b'a nɛmu alors aramu c'est ça baara de kɛra wa fo anw ka kɛ o ɲɔgɔn dɔ de Paul Kagame a y'i jɔ i jɔyɔrɔ la tabarikala wa Paul Kagame min bɛ anw bolo wa sɔrɔsi don dɛ ale fana ka jugu ni Paul Kagame ye kojugu o de ye Assimi wa Goïta ye Paul Kagame n bɛna min f'i ye jamana si tɛ yiriwa ni sɔrɔsiw tɛ a banna ayi non u tɛ fɛ aw kɔni ka nin farafinna jamanaw wa ni sɔrɔsi kɛ tɛ walahi an tɛ yɛlɛma les politiciens ye nin kuma min da kɔnɔ bi aw k'a mɛn comment alors an ye politique ko an y'o bila koyi an bɛɛ bɔra politique rɔ i bɔra la an bɔra fɛn ti ka sɔrɔ sisan fɛn ti sɔrɔ o fana n'a ma ɲɛ o kɔ an ka tugu sɔrɔsiw kɔ dɔrɔn a banna anw kɔni bɛ yen an bɛ yen anw taara tabarika aw politique maaw de tun tora sirafila taama na an kun b'a faamu koyi an y'a faamu an ka taa bili kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don i tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko pelikan pelikan i k'a dɔn k'a fɔ ni da sera politique maaw ma a k'a dɔn k'a fɔ pelikan min bɛ tali kɛ docteur Musa Gundume Dr Musa Gundume k'a dɔn k'a fɔ nin ye analyse kɛla ye min ni an b'a wele ko jateminɛlikɛla don min ni a bɛ politique ko u bunakun kan ale kɔni a ye misaliw kɛ a ye kɔrɔfɔ caman ɲɛfɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye démocratie ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya transition min ni an bɛ a furanjɛ kɔnɔ ko démocratie mɔgɔw n'o bɛ tali kɛ politique maaw la ko yali parti politique olu sara wa parti politique u su de don mɛ wa walima k'a dɔn k'a fɔ u bɛ miiri u sara fasiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ni o ye jateminɛkɛla in ye o ye Musa Musa Gogume a kɔni a kumana a y'a jira k'a fɔ n'i ye transition in camanjɔrɔ fanga in ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ camanjɔrɔ fanga maaw la k'a dɔn k'a fɔ u ye hakilila min da hakilila in k'a dɔn k'a fɔ ko a jukɔrɔma tindinen bɛ min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ ni o ye malidenw ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ye don tɛmɛnenw na k'a dɔn k'a fɔ ni u ko k'a fɔ ko olu de kɛra sababu ye ka démocratie k'a congo anw ka jamana in kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko bɛjɛ fanga a b'i n'a fɔ o maa kelenw de kɛra sababu ye jamana in k'a dɔn k'a fɔ an bɛ coro min kɔnɔ jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu de kelen kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ko ka jamana in ko ka a don a senzabara kɔnɔ ka jamana in k'a bila a senzabara kɔnɔ dingɛ ka jamana in k'a kari a kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin jateminɛkɛla in na o ye Musa Gogume ye Musa Gogume a kɔni a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko ale ka jateminɛ na n'i ye anw ka jamana in da k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi Mali ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ nin démocratie fanga in ye parti politique maaw caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ u man k'a sɛbɛ suma mɛn kosɛbɛ wa hakilina min bɛ jamana ɲɛmaaw la o ti dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ se min na o ka bila o la min bɛ se min na o ka bila o la wa anw ka jamana ɲɛmaa u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'a tigɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ démocratie k'a dɔn k'a fɔ a bɛ sinsin koyi k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni bɛ fɛ ka jamana kɔnɔdenw k'an labɛn jamana kɔnɔdenw k'an dilan cogo kura ye walasa k'a dɔn k'a fɔ ni waati min na ni olu y'u kɔ don ka bɔ fanga in na maa minnu bɛ yen k'a ka jan ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ politique maaw don olu ka kɛ maa ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni jamana a hinɛ bɛ u la maa minnu don k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛ maaw ye maa minnu ni jamana a kanu bɛna don u la minnu k'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ ka démocratie k'a sinsin ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko a y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ fanga kunna nin waati na Assimi Goïta ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kugala Mayigaw ma ani démocratie maaw k'a ka jan k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ camanjɔrɔ fanga maaw ninnu kɔni tɛ k'a fɔ ko u b'a fɛ ka démocratie k'a kunji koyi u t'a fɛ ka démocratie k'a sudo fiyewu min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ démocratie a bɛ se ka sinsin ka ɲɛ cogo min na anw ka jamana in kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ o baaraw la parce que ka fɔla bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la min bɛ wele ko sanction économique n'o o bɛ tali kɛ CEDEAO ani UEMOA minnu kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sanction na u y'o ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ a ka jan k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na min bɛ tali kɛ kalo 24 walima kalo 12 CEDEAO ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ a kɛra cogo cogo nin jateminɛkɛla in ka kuma la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kalo 24 na n'o bɛ tali kɛ san fila la ni k'a dɔn k'a fɔ ni u baaraw sera ka kɛ ninnu kɛn bɛ ka wulikajɔ min ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ camanjɔrɔ fanga maaw n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ la lutte contre la corruption n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ foroba wari a burujabaw maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ka démocratie k'a sinsin jamana in kɔnɔ wa k'a dɔn k'a fɔ ni olu de kɛra sababu ye tuguni jamana in k'a dɔn k'a fɔ k'a sigi a senzabara kɔnɔ kɛlɛ min d'a mɛ ka u sɛgɛrɛ bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ kɛlɛ in kan. a banna i tulo b'a dɔn. k'a daminɛ démocratie bɛɛ fanga donni na anw fɛ yan fo ka n'a bila bi la Abu Safinɛ Jara an filɛ dingɛ min kɔnɔ politique maaw fo u tɛ jɔn a la de fɔ u tɛ jɔn a la de t'o fɔ dɛ n'o tɛ k'a daminɛ démocratie la fo ka n'a bila bi la fanga in ne kun kalifalen don aw ma koyi kojugu an filɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ aw de y'an bila dingɛ in kɔnɔ
école ko la an filɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ aw de y'an bila kɔnɔ kɛnɛya an filɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ lakanabaliya an filɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ hali mun ye dunkafa aw politikimaaw de y'anw jigin a dingɛ bɛɛ kɔnɔ o bɛɛ n'a ta a tɛ fɛ ka bolo ne bɔra lɔ sa o bɛɛ n'a tɛ fɛ ka bolo i ka dɔn k'a fɔ jateminɛkɛla in ka kuma la n'o de ye Musa Gogume ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi transition kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ min boloda a ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw u hakilina don kosɛbɛ ti dɔwɛrɛ dɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ko k'a fɔ ko olu kɛra sababu ka démocratie k'a sinsin olu m'a fɔ k'a fɔ ko u bɛ démocratie contre la démocratie ye bɛɛjɛ fanga de jɛmu fanga i k'a dɔn k'a fɔ taabolo dɔw ni an sera a kɛcogo la i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ kɛ sira min b'a to k'a fɔ jamana a bɛ kɔn ka yiriwa nka i k'a dɔn k'a fɔ a faamuyabaliya o de tun bɛ anw ka jamana in kɔnɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ye k'a nɛgɛn i k'a dɔn k'a fɔ ka an don démocratie in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ja olu ye a dabɔ a kama walasa i k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛ fanga ye a ka kɛ nemuruba ye k'a dɔn k'a fɔ ka mu u da la parce que b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi denmisɛnninjɛkulu minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati ni olu bɛ k'a dɔn k'a fɔ politikimaaw senkɔrɔ ko a bɛ a ɲini u fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko waati de sira sa denmisɛnw ka u taafa dɔn waati de sira sa denmisɛnw ka da la k'a fɔ ko politikimaaw ye janbamaw ye ko denmisɛnw k'a dɔn k'a fɔ politikimaaw ye jamana cilaw ye ka da kan anw ka jamana in ye exemple ye exemple min kɔnɔna na n'i ye san 30 in ta k'a lajɛ ni coro tɛ fila ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in ko u y'a sigi a sen zabara kɔnɔ parce que filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ an ye min mɔ le pelikan kɔnɔ nin ye maa min ni a ka baara ɲɛsinnen bɛ jateminɛ ma n'an b'a wele ko analyse politique i k'a dɔn k'a fɔ o baara dɔ Musa Gogume ale ka kɔrɔfɔw don welebali don a tɛ wuli abada a tɛ wuli fonctionnaire milliardaire a yira jɔn tile la yan jamana in kɔnɔ a yira jɔn tile la yan n k'a daminɛna Alpha Clé de la yan sara 30,000 fonctionnaire milliardaire miliyari sɔrɔ awɔ i n'a dɔn k'a fɔ i kɛn bɛ ka taa yɔrɔ dɔ la a yira o de tile la yan wa mun yɛrɛ kamanagan min yɛrɛ bɛ ne minɛ a b'u ko in na i b'a dɔn wa an bɛ don min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko transition maa ninnu u bɛ fanga di maa ma Abu Safinɛ Jara ne yɛrɛ bɛ ka hakili cɛ ka bɔ ne t'a dɔn a bɛna di maa min ma politique maa ninnu kɔni na ne t'a dɔn ayiwa san fila min b'a kuma min politique maa kuraw de bɛ bɔ politique maa kuraw de bɛ ka labɛn olu de bɛ bɔ kɔnɔ tɛ ɲɛ bɛ nin maa kɔrɔ fɛn o fɛn na ninnu kɔni tɛ sa u taara garage kɔnɔ alors jɔn bɛ dɔrɔmɛ don ninnu na bilen hali n'u ye mobili fa wari la mɔgɔ mago tɛ kana kɛ dɛ kana kɛ dɛ n bɛna min f'i ye maliyɛn ayi u ka wari bɛ se ka minɛ dɛ u b'a minɛ an b'a minɛ dɛ ça il faut le dire mɔgɔw bɛna sɔrɔ n'u bɛ u ka wari minɛ mais min kɔni ye k'a fɔ k'u ka wari minɛ ka taa kala fili u ye o kekuyalen don koyi jɔn kekuya mɛ maa ninnu politicien Abu Jaya t'a kalama o politicien k'a fɔ k'i b'u ka wari minɛ bilen k'i tɛ vote ye Abu Safinɛ Jara o tɛ se ka kɛ Allahu akibar a dɔw bɛ komi k'u bɛ nɔrɔ la ka don urne kɔnɔ de n y'a dɔn la hawla o fɛɛrɛ b'u bolo dɛ ayiwa o fɛɛrɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka a banna dɛ Ala ka limaniya di an ma Ala ka limaniya di an ma Abu Sirajan Tama an bɛ taa les démocrates ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Sulemani Konate Basolo Abu Safinɛ Jara a bɛɛ n'a ta mun ye kami ɲɛgɛ o b'a kɔ kan nka bunadamaden ɲɛgɛ o b'a kɔnɔ a ko mun ye président Ouattara tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Bassoum tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maa mun fana n'ale bɛ Macron ka samara ka a jɔsi sisan Abu Safinɛ Jara o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Sénégali masakɛ ye n'a ko fɔra a bɛ Macky Sall a ba ale ko fɔ kosɛbɛ Macky Sall an bɛ don min na komi bi n'a tɛ nin ka ni damu ye Macron a ka tagama sanfɛ a den a mɔden cɛ di nin kɛ dɛ a mɔden u kana dimi don a nɔ sa u kana dimi don a nɔ a ɲɛ lajɛ ha Macky Sall Fatigiba ka fɔ la Abu Safinɛ Jara waati tɛmɛnenw na ala ma mɛn ten kosɛbɛ kɔrɔfɔ dɔ bɔra Macky Sall da kɔnɔ kɔrɔfɔ in kɔni a kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ ɲininka o kumana Macky Sall Sénégalais don wa Macky Sall farafin don wa farafin bɛ se k'i to i yɛrɛ ma jango jamana ɲɛmaa nin kɔrɔfɔ nation in ka bɔ e da kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ma Abu Safinɛ Jara k'a bɛ maaninfin kamana kɔni ka a bɔ o gan o siratigɛ la mun ye Sulemani Konate ale y'a jira k'a fɔ ko an tɛ se ka an da de ta abada fo mun ye nin masakɛ ye n'a bɛ Macky Sall n'a b'ale ko fɔ Abu Safinɛ Jara an ka jaabi ta ka a sɛgɛrɛ Fatigiba ka fɔ la a ko kɔrɔfɔ jumɛn de bɔra Macky Sall da kɔnɔ n'o bɛ Sénégali masakɛ n'o o ba ale ko fɔ Sénégali masakɛ Macky Sall n'an ka DAF a y'a jira mun ye dɔgɔkun tɛmɛnen in na ko an bɛ don min na komi bi ko Faransi ko o de kɛra sababu ye ka Bamakɔ ka anw kisi Macky Sall ko ten a ka sabali sa ko Faransi ko o de kɛra sababu ye ka Bamakɔ k'a kisi nin ye Macky Sall ka kuma ye a ka sabali dɛ ni Macky Sall ma sabali
akasabalde ala France kɛra sababu ka Bamakɔ kisi awɔ ala kana dibi do anosa kana kalafili adolilero fatirike b'a ka fɔ la nin kɔrɔfɔ mun n'a bɔra Macky Sall da kɔnɔ Abu Safina Jara ka ɲɛsin mun ye an malidenw ma a y'an sɛbɛkɔrɔ kamana gan an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka o kumana Macky Sall mun de ba ani Macron cɛ Macky Sall ŋaniya jumɛn de ba a kɔnɔ Macky Sall o kumana farafinna tariku Macky Sall e t'a dɔn wa i yɛrɛ ka jamana tariku n'o bɛ Sénégal kɔfɔ Abu Safina Jara Macky Sall a t'a ɲɛ dɔn wa fatirike b'a ka fɔ la mun ye Sulemani Konate a ko ɲininkali de bɛ kɛ Macky Sall a bɛ nin kɔrɔfɔ in bɔ a da kɔnɔ waati mun na ka ɲɛsin malidenw ma o kumana a n'a hakili yan fan k'u tɛ ɲɔgɔn fɛ wa o kumana Macky Sall a bɛ ɲininka faali jugu mun n'o o kɛra a yɛrɛ ka dugu la n'an k'a ma ko Caroy masakɛrɛ Caroy ni a kɛra mun ye décembre kalo tile fɔlɔ san 1944 nanzara bilenw u ye fagali de da mun ye farafinw kan Abu Safina Jara a kɛra faali mun ye a dagosi ko a ka bon kosɛbɛ mun ye gendarme fo ka taa fara mun ye troupe coloniale quoi Abu Safina Jara ka bugu ka wuli maninfin mugu ka wuli farafina a kɛra Sénégal jɔn y'o kɛ nanzara bilen tɛ ala don alors e bɛ tila ka na fɔ ko ala maa kana fili yɛrɛ ma sa Abu Safina Jara a k'a fɔ Macky Sall n'o de ye Sénégal masakɛ ye a k'a dɔn k'a fɔ ko anw ma kɛ fitiriwale ye abada Faransi jamana ma dɛ n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ waati mun na Faransi jamana a bɛ sɛlɛ anw ka jamana o kɔnɔ la waati mun na u taara anw dɛmɛ ka kɔn na k'a kɛlɛ kɛ Abu Safina Jara k'a yira Faransi jamana na ko anw ma kɛ fitiriwale a ma a donni kama i bɛ na ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen jaralakaw olu y'u denw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ da Damiyɛn Buwate Faransi fɔlɔ mun n'o fatura kɔnakaw fɛ yen jaralakaw y'u denw tɔgɔ da aw ma denw tɔgɔ da la ayi ala cɛ min tɔgɔ dara min y'a den sabali sa min y'a den aw ma den tɔgɔ da Damiyɛn Buwate la Jara tɛ c'est pas un Jara c'est Damiyɛn Keita il est Keita alors jaralakaw y'u ta da dugu la dɛ ou bien Gassou Soma dɔ ye message ci kana sa ko il est Traoré Gassou Soma ayi dɛ message natɔ fɛ ko l'enfant là est Traoré Abu Safina Jara a donni fana kama maa caman fana bɛ yen olu y'u denw tɔgɔ da mun ye François Hollande ale la Abu Safina Jara a waati yɛrɛ kama mun ye François Hollande a nana anw fɛ yan jamana kɔnɔ la anw y'a bisimila maliden bɔra i n'a fɔ ko dakɔnɔɲi ka mun ye nin masakɛ n'aw bɛ Hollande ko fɔ k'a ka bonya k'o lasigi a ma a nana dɛmɛ mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ anw bɛ se ka bɔ mun ye bamaɲikɛlɛ la cogo min na anw ye foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi a donni yɛrɛ kama maliden caman kun bɛ yen n'i ye munumunu bitigidaw la hali dɔw taara mun ye Faransi drapeau ka taa siri u ka toli sanfɛ kojugu o kɛra yan o kɛra maliden kun ka dɔgɔ ko Faransi drapeau kun tɛ min ka du sanfɛ ayi o kɛra yan cɛ m'a f'i ɲɛna an ka kabako don an ye Faransi drapeau san k'a ban ka Mali drapeau san k'a ban a fila bɛɛ nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a banna n'i ye mɔbiliw kɔnɔna ye a bɛɛ lajɛlen drapeau fila in fatirike b'a ka fɔ la a ko mun ye Faransi a kun nakun ye fɛn min ye Abu Safina Jara a ye sira wɛrɛ de taama o de kɛra sababu ye mun ye ani anw marabaw an bɛ don min na ko bi an fɔra ɲɔgɔn kɔ fatirike b'a ka fɔ la a k'a fɔ Macky Sall ye a k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw tɛ fitiriwale ye wa malidenw anw tɛ ɲumandɔnbali ye maa ma n'i ye ɲuman kɛ jamana kɔnɔdenw ye n'o bɛ malidenw kɔfɔ Abu Safina Jara anw tɛ ɲinɛ a kɔ abada a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Faransi a bɔra jɔnya jugu mun na lalimaw tun ye mun da Faransi kan farafinna de kɛra sababu ye Faransi a bɛ bolo min kan bi a ka na o bolo kan n'o tɛ sisan kun b'a sɔrɔ u bɛ ka na n'an ɲini na yan Abu Safina Jara hali bi an bɛ taa Sulemani Konate a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Macky Sall nin kɔrɔfɔ mun kɔni bɔlen filɛ a da kɔnɔ ka ɲɛsin mun ye malidenw ma siga t'a la koyi mun ye Alassane Dramane Ouattara ye siga t'a la k'a fɔ ko o ni Macron o bɛ ɲɔgɔn fɛ Mohamed Bazoum siga t'a la k'a fɔ ko o ni Macron k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ maakɔrɔ mun n'o nana fara kan sisan o de ye Macky Sall ye Macky Sall ale dun ta in tɛ dɔwɛrɛ ye Abu Safina Jara Macky Sall a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ 3e mandat ale bɛ se k'o kɛ a ka jamana kɔnɔ cogo min na n'o bɛ Sénégal jamana kɔfɛ a yɛrɛ bolo o tɛ taa abada fo min ye Faransi masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron n'o bɛ ale kɔfɛ a ka tɛgɛrɛ fɔ o kun a ko o maja kumaw fɔ a ko ka sabaraw jɔsi kuma o kuma de n'o ka di Macron ye an bɛ don min na ko bi ko Macky Sall o kɔrɔfɔw de b'a bolo ka ɲɛsin Macron ma walasa Macron bɛ se k'ale dɛmɛ cogo min na mun ye Sénégal a 3e mandat ale bɛ se k'a sɔrɔ a t'a sɔrɔ a tɛ sɔrɔ yan k'a yɛrɛ lafiya a tɛ sɔrɔ vraiment a tɛ sɔrɔ 3e mandat farafinna amile a da ye tɛmɛnenw ye a banna a da ye tɛmɛnen cɛ si tɛ passer 3e mandat la bilen ah non a banna kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le démocrate ale kɔnɔ la Sulemani Konate ale ye sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o b'a la
beti kadu ka fɔ Sulemani Konate an b'a fo mais tɛgɛ don mais bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko info matin Abdoulaye Ouattara ka dɔn ka fɔ ale ka sɛbɛn ka dɔn ka fɔ Ouattara ko ni an donna an ka jamana kɔnɔ waati dɔ la k'a dɔn ka fɔ waati min na Ibrahim Boubacar Keita a bɛ fanga la a y'a sɔrɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ grèvekɛlaw la k'a dɔn ka fɔ syndicat caman de tun bɛ yen minnu ni u kɛn kun bɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛn boloda k'a dɔn ka fɔ maa minnu kɛra sababu k'a dɔn ka fɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga k'a dafiri pewu k'a dɔn ka fɔ waati min na ni fanga n'a a dafirila maa caman de bɛ yen minnu ni u kɛn kun bɛ ka grève k'a boloda min ni o ye baarabilanjari ye a caman de bɛ yen minnu bɛ yen k'a dɔn ka fɔ ni olu sɔnna k'u boloda u dusuw la k'a dɔn k'a fɔ o dɔ bɛ tali kɛ INTM la min bɛ yen k'a dɔn ka fɔ n'o bɛ wele ko CSM a dɔ bɛ tali kɛ olu la ka taa se k'a dɔn ka fɔ école karamɔgɔw ka tɔn jɛkuluw ma ani jɛrɛ jɛkulu wɛrɛw caman de bɛ yen minnu bɛ yen k'a dɔn ka fɔ ni a caman sɔnna k'i boloda a dusu la k'a dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ basigi a bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ Abdoulaye Jara a ko walima Abdoulaye Ouattara a ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ CEDEAO kabini janvier kalo tile 9 san 2022 k'a dɔn k'a fɔ subatɔ mɔgɔw kɔni jɛra k'a dɔn k'a fɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ tali kɛ sanction économique la o bi anw ka jamana in kan waati min na k'a dɔn k'a fɔ sanction économique kɛra sababu ka bi anw ka jamana in kan maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye syndicat ɲɛmaaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn k'a fɔ u y'a ye cogo la k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana ani jamana wɛrɛw bɛ kɛlɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ka jamana ani k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kɛmɛ ka sanction ta ka bi an ka jamana ɲɛmaaw kan k'a dɔn k'a fɔ an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dɔn k'a fɔ tubabu ko ten ko le linge sale se lave en famille o ti dɔwɛrɛ dɛ ni fini nɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ni a nɔgɔra a bɛ koso k'a dɔn k'a fɔ ni u nɔgɔra a bɛ koso kuma ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka jamana a marabaw ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ subatɔ maaw la k'a dɔn k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ don bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ anw k'an ka kɛlɛ an ka jigi so fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ u ti dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ an ka grève minnu ni an kɛn bɛ ka olu kunnafoni bila ka ban k'a dɔn k'a fɔ an ka sɔn ka grève k'a bɛɛ lajɛlen k'a segin so Seriba ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ centrale ba dɔ la ni o ye INTM ye ani CSM k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ ninnu b'a fɛ ka gouvernement min bɛ tali kɛ menaces la ni o ye bagabagali walew ye a fɔ u b'a fɛ k'a yuguyugu kura ye dɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CSM ani INTM la waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni tun ye laɲini dɔw sabati ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ embargo min ni o taara ka bin anw ka jamana in kan k'a dɔn k'a fɔ ko u sɔnna k'u bolo da u dusu la o ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi hakaja hali bi gouvernement ani CEDEAO bɛ ɲɔgɔn ye u la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sanction na a bɛ se ka wuli ka bɔ jamana in kan na hali bi o sanction ko o bɛ sen nɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu tun y'u bolo da u dusu la n'o ye INTM ani CSM ye a b'i n'a fɔ u b'a fɛ ka wuli tuguni k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ u ti dɔwɛrɛ dɛ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ waati dɔ la min bɛ tali kɛ INTM yɛrɛ la olu kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye olu ka laɲiniw ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ni k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ wele ko travailleurs compressés de l'INTM walima de l'ICOMA k'a dɔn k'a fɔ ani k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye conventionnnaires ye a bɛ tali kɛ olu ka hukumu kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ u tun ye laɲiniw kɛ waati dɔ la gouvernement fɛ gouvernement bɛ se ka olu bila u ka minɛnkɔrɔw kɔnɔ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka wariw la k'a dɔn k'a fɔ u ni droit min ka kan u ni droit min ka kan ka u bila o kɔnɔ ninnu kɔni tun ye gouvernement tun ye u ye laɲini kɛ gouvernement fɛ waati dɔ la nka an bɛ waati min na komi bi hali bi ko u ma kala don u ɲin na ka bɛn ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ u kɛn bɛ ka jalaki ta ka Choguel Kokala Mayiga k'a sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga o min ye jamana premier ministre ye bi an bɛ waati min na komi bi min bɛ wele ko travailleurs compressés de l'INTM k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga la a kɛn tɛ ka kala don ɲin na wa k'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔfɔ yɛrɛ dɔw sɛbɛn Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ n'i ye jamana priorités ta k'a lajɛ bi min bɛ tali kɛ compressés ka ko la k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ priorités fɛn ye nka ne ko Abu Choguel ko tɛ dɛ wallahi Choguel ko tɛ nka Choguel filɛ ka nin mun fɔ nin fɛn in bilala minɛn min kɔnɔ an kana bila o minɛn kɔnɔ an kana kuma bila o kɔnɔ INTM kana bila o minɛn kɔnɔ o dogolen bɛ maa la a fɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna ne priorité bɛ jamana la bi o de ye lakana ye a dugura maa la a ma dugu maa la ni Choguel ko compressés ni retraités par quoi mama dɔn nin ko olu ka ko tɛ fɛn a tɔgɔ bɔlen non travailleurs compressés a lajɛ k'a fɔ ko olu ka ko tɛ priorité jamana ma o kuma juguya o kuma jugu tɛ kuma jugu jumɛn nka mun ye mun f'i yɛrɛ biɲɛkala ɲini na Abu Safinɛ Jara fɛn caman bɛ tɛmɛ ale la dɛ a bɛ kɛ ayiwa maa min mago bɛ sanfɛfɛn na o tɛ dugumafɛn ye abada fiyewu kosɛbɛ INTM k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni u ye nin hakilina in ta k'a ye k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga la a tɛ ka olu ka laɲini a tɛ k'a sabati olu ka laɲini a tɛ ka kala don i ɲin na ka bɛn ni o ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ centrale ba dɔ fana na n'o bɛ wele ko CSM a ɲɛma o ye Amion Gindo ye ale fana a y'a kɔrɔfɔw a ye a jira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ gouvernement la laɲini dɔw sabatira olu ni gouvernement cɛ kabini waati dɔ la
ka damina o waati la ka se fɔ sisan ma an bɛ waati min na komi bi hali bi o laɲiniw caman de bɛ yen a ka jan maa bɛ se k'a fɔ hali bi o laɲiniw ma sabati tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ u ka priorité i n'a fɔ i da sera min ma n'o bɛ tali kɛ insécurité la a ye k'a dɔn k'a fɔ CNTM mɔgɔw olu y'a jira k'a fɔ hali bi ko gouvernement ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya la a bɛ se ka sabati jamana a kɔnɔ cogo min na min ni o bɛ wele ko pouvoir d'achat o ti dɔ wɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sannifɛn feere kow la a b'i n'a fɔ sannifɛnw u ka gɛlɛn kosɛbɛ la cherté de la vie i k'a dɔn k'a fɔ CNTM mɔgɔw u kumana u kan a d'a kan kabini waati dɔ la CNTM a ye laɲini bɛɛ lajɛlen kɛ gouvernement fɛ k'a dɔn k'a fɔ da dumunifɛnw u sɔngɔ bɛ se ka ɲɔngiri cogo min na hali bi k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ da dumunifɛnw hali bi olu sɔngɔ a ka gɛlɛn koyi kuma CNTM ye laɲini min sabati o de ye k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ tali kɛ da dumunifɛnw na balo bɛ se ka nɔgɔya cogo min na parce que b'a fɔ la min bɛ tali kɛ ko sauvegarde de la promotion de l'emploi o tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ INTM ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen CNTM olu k'u b'a ɲini gouvernement fɛ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ baara kow la olu ka se ka sabati cogo min na wa min ni o bɛ wele ko protection des droits de liberté min ni o ye k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw ka jo sariya ani k'a dɔn k'a fɔ u ka liberté o bɛ se ka di u ma cogo min na k'a dɔn k'a fɔ CNTM ye nin laɲiniw bɛɛ lajɛlen de kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ o baaraw olu ka se ka sabati parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ minnu ni olu bɛ Sikaso mara kɔnɔ minnu ni o ye école privée maîtres ye k'a dɔn k'a fɔ ko hakaja k'a dɔn k'a fɔ hali ni maa caman de kɛ bɛ ka a ka grève sonsoro ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye baarabila jari daminɛ min bɛ tali kɛ tile saba baarabila jari la 72 heures a k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ o baaraw kan ka kɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ u ka wari kɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ bɛn CFA wari miliyari 2 ma u ka se ka sara u ye cogo min na. Lahawla ala a cayara dɛ Abu Safinɛ Jara ni waati tɛ la i ni wagati ye ayiwa ni waati tɛ la i ni wagati a tɛ dɛ o tɛ dɛ an bɛ wagati min kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara n'i y'a mɛn ko an b'an dalen to Bamakɔ yan anw b'an dalen to fan wɛrɛw fɛ ka kilimu bɛ surutu an kan fiɲɛw b'an fifa mun ye dumanw bɛ dun Abu Safinɛ Jara o waati kelen na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maliden dɔw bɛ yen Abu Safinɛ Jara hali ji ɲuman min ta olu t'a sɔrɔ k'a dun maliden dɔw bɛ yen a b'u kunna diɲɛ ma don o don u bɛ se ka taa lahara kojugu an bɛ don min na ko bi an ka jamana cɛmancɛ bolo ni ka taa a bila a kɔrɔnfɛn fan na maa minnu bɛ yen bi olu mago tɛ dɔwɛrɛ la a b'u basigi bɛ se ka na basigi bɛ na cogo min na basigi n'i y'a min ɲɔgɔn ko laɲinikɛla tɛ a k'a sɔrɔ basigi de bɛ yen a k'a sɔrɔ basigi bɛ yen dɛ lakana tɛ dugu min na o sentigɛ o t'i jɔ ka makɔnɔ ye o y'o ye i bolo don an ka taa Abdoulaye Ouattara ale ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni nin laɲiniw bɛɛ lajɛlen ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ cogo min na ni gouvernement ma wuli ka jɔ k'a boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ u ni CEDEAO cɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ négociation bɛ se ka abouti cogo min na walasa k'a dɔn k'a fɔ laɲinikɛlaw ka laɲiniw bɛ se ka sabati n'o tɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ka jan gouvernement ani CEDEAO cɛ hali bi k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kɛlen bɛ k'i da poro min kan n'o y'u ka kalo 12 walima kalo 16 ye k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ u dakan kan koyi min bɛ tali kɛ anw ka gouvernement yɛrɛ la kalo 24 k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ ko o jɛlen de ko nderu tɛgɛ min bɛ tali kɛ kalo 24 la ko dɔ bɔtɔ tɛ o la k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ tali kɛ min na gɛlɛya kɔni a sɛbɛn bɛ yen o tuma na a ma ɲɛ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sɛndikaw la ni olu fana ko u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka sabati ko ni an dara nin dacogo in na min bɛ tali kɛ doni na a ko an na doni sɛbɛn ta ka da anw ka gouvernement kan dɛ o tuma an bɛ waati min na komi sisan ko tiɲɛ don ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ni CEDEAO ka gɛlɛya bɛ yen ko laɲinikɛlaw k'a to k'a fɔ ko o gɛlɛyaw ka sabati fɔlɔ min bɛ tali kɛ laɲiniw la i k'a dɔn k'a fɔ olu na sɔrɔ ka kɛ kɔfɛ siri filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Abdoulaye Ouattara ale ka sɛbɛn don ala a ma nɔgɔ dɛ ayiwa wa ni n bɛna mun f'i ye Abu a fɔra Asimu Koyitaw ɲɛna yan i ma temu wari bɔ ka na misa n ko waribɔbali de tɛ ka di ne y'o de f'i ye e ma nin wari bɔ e ma nin wari bɔ Gasu m'a bɔ de Gasu wa comment Gasu kɔni fɛn bɛ kun ka a bɔ wa tiɲɛna n bila ma a ka fɛgɛn bɛ kun bi a ye n bila ma alors poche ka fɛgɛn kosɛbɛ Abu n'o tɛ an bɛ don min na ko bi nin syndicat jɛkulu minnu talen filɛ ka taa fara ɲɔgɔn kan nin INTM wulilen don k'i jɔ CSTM wulilen filɛ k'i jɔ école maître wulilen filɛ k'i jɔ jamana dun bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi embargo o de bɛ jamana da la laɲini tɛ fɛn wɛrɛ dɛ laɲini ye fɛn kelen pe de ye u b'a kalama n'i peresera sanfɛ fɛn tabaga ma a b'a fɔ k'ale bɛ k'a kun siɲɛ a banna donc laɲini ye fɛn kelen pe fɛn kelen pe nka maa min n'o bɛ fɛ ka sanfɛ fɛn ta n'i kɔnɔ sɔrɔ ale ma a b'a fɔ k'a bɛ k'a kunkolo de siɲɛ politikɛlaw don sa a donnen don bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn bolo jala koyi ni e sɔnna kabini waati dɔ la k'i bolo da i dusu la ko i bɛ transition jukɔrɔma tindi o transition ma ban n'e tilara ka wuli k'i bɛ laɲini dɔw kɛ tun
embargo fana ba andala embargo be ka fara kan an b'a kɛ cogo di hali n'a y'a sɔrɔ embargo jɔra la i bɛ se ka i ka laɲini kɛ mais embargo ma jɔ fɔlɔ n'i ye laɲini fara laɲini kan o tɛ embargo kɛlen fila ye a ka jugu ni fila ye ala o kuma an ka jateminɛ an b'a f'u ɲɛna u ka sabali u ka sabali u k'u muɲu u ka sabali nin waati ninnu Abu Safinɛ Jara ninnu tɛ laɲini waati ye an ka jɔ jamana in ka basigi fɔlɔ ni jamana in basigira waati min na Abu Safinɛ Jara maa min ni mun ka kan o bɛ ta ka kalifa o ma maa min ni mun ka kan Abu Safinɛ Jara o bɛ di o ma nka an bɛ don min na komi bi an ka jɔ jamana in ba Maliba a ka basigi fɔlɔ n'a basigira waati min na laɲini o bɛ kɛ indépendant Abu Safinɛ Jara ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye Dawuda Sangare fulakɛ a kumara a ko an bɛ don min na komi bi jɛkulu min bɛ n'o de EMK n'an ka ma ko Mali kura Abu Safinɛ Jara maa minnu kɛra sababu ye ka EMK ni ka a sigi sen kan u yɛrɛ dama k'u bɛ ka masala ka sɔ k'a kɛ la dɛ cɛkɔrɔba b'a la cɛkɔrɔba dɛ Sɛkumaru Konare Sɛkumaru Sisoko le cinéaste u y'ale de gɛn o man ɲa dɛ u y'ale de gɛn cɛkɔrɔba fana ka nin wagati la bɔli laban ninnu a man ɲi a ka taa retraite politique la a ka taa i sigi so parce que ni ko sera nin ma Abu Safinɛ Jara ka ɲɛsin misiri ma sa a banna ɲɛsin misiri ma dɔrɔn a banna final o dɔrɔn de bɛ lafiya kosɛbɛ kuranɛkalaw ni a n'a ɲɔgɔnnaw ahɔ an bɛ don min na komi bi a ka fɛrɛ kɛ a k'i yɛrɛ ɲini o ka taa fara misiri cɛkɔrɔbaw kan Abu Safinɛ Jara kunun kun tɛ tarata ye wa mais kalo tile 10 i bɛ na ye k'a fɔ espoir Mali kura damusɔn kumala n'an k'a ma ko EMK maa minnu kɛra sababu ye ka EMK yɛrɛ ka a sigi sen kan kunu u ye Sɛkumaru Sisoko k'a gɛn k'a daminɛ kunun na a b'u fɔ Abu ko mun ye EMK coordinateur wa ko o tɛ bilen Sɛkumaru Sisoko ye ko k'o sababu kɛ k'a ye janfan kɛ ko cɛkɔrɔba ye janfan kɛ maakɔrɔ ayiwa k'a ye janfan kɛ dɛ o ko ten Abu Safinɛ Jara mun ye Dawuda Sangare ale de kumara indépendant o kɔnɔna la a ko kunun n'o bɛnna tarata don ma mɛn kalo tile 10 mun ye Moriya Keta la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye noyau mun n'olu kɛra sababu ye ka espoir Mali kura ni ka a sigi sen kan u ye kunnafonidilaw wele kɛnɛ in kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye cɛmɔgɔ Mahamani Mayiga Abu Safinɛ Jara a tun bɛ kɛnɛ in kan honorable Buba Tarawele Ntɔma a tun bɛ kɛnɛ in kan Aliu Sangare Ibrahima Igasa Mayiga ale tɛ ministre ye wa a fana tun bɛ kɛnɛ in kan Abdelkader Mayiga fo ka taa fara mun ye Abrahama Duwa Sisoko Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan wa ni EMK jateminɛ k'a lajɛ ni maa damadɔ ni maa goloma damadɔ de kɛra sababu ye ani ka taa fara mun ye Sɛkumaru Sisoko ninnu kan nka EMK ye ni ka a sigi sen kan ninnu kɔni ye kunnafoni ni ka bɔ ka bin ten cari u y'a jira k'a fɔ ka ɲɛsin mun ye EMK u ka mun ye anniversaire o ma n'o de tun ye kunu ye Abu Safinɛ Jara ko u ka maa mun bɛ n'o de ye u ka coordinateur n'o bɛ cɛkɔrɔba kɔfɛ o Sɛkumaru Sisoko ko k'a daminɛ kunu la Abu Safinɛ Jara ko coordinateur kɔni tɛ an bɛ don min na komi bi EMK o kɔnɔna la u y'a sɛbɛkɔrɔ gɛn Abu Safinɛ maakɔrɔ man ka kɛ o cogo ye dɛ maakɔrɔ ni m'i sen da yɔrɔ dɔ u b'a furan ka bɔ yen dɛ i kan ka bila minɛn min kɔnɔ ni m'i bila o minɛn kɔnɔ i m'a min sɔrɔ ayiwa Fatigiba ka fɔ la ni cɛba minnu n'an y'an da don u tɔgɔ la sisan Abu Safinɛ Jara u y'a jira k'a fɔ ko EMK a sigira sen kan Sɛkumaru Sisoko ka a kun sen b'a la ni ka taa fara mun ye Jɛngɛnɛbugukaw ka professeur Clément Danbele Abu Safinɛ Jara ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛra sababu ye ni ka EMK ye ni ka a sigi sen kan maa 9 jate don nka u y'a jira k'a fɔ ko disiba dɔ fana tun b'a kɔnɔ Abu Safinɛ Jara k'u tɛna u da mɔgɔw tigi tɔgɔ la dɛ M5 kɔnɔna la M5RP kɔnɔna la a ma fɛn ɲɛna ko bɛɛ tun b'a kɔnɔ maa minnu tun bɛ bɛɛ ka fanga kɔnɔ u tun b'a kɔnɔ u tun b'a la M5RP maa minnu tun bɛ i bɛ ka fanga la a dɔw tun b'a la u tun bɛ wari di o kɛra yan n'a fɔra e ɲɛna ko disiba dɔ b'a la k'u tɛna u da don o tɔgɔ la i t'i da di o tɛ kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye u y'u ka coordinateur ni k'a bɔ coordinateur la n'o bɛ Sɛkumaru Sisoko n'o bɛ ale kɔfɛ ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ nin waati laban ninnu na Sɛkumaru Sisoko a kɔni kɛlen bɛ ka dankari kɛ nin waati laban ninnu na Sɛkumaru Sisoko i bɛ na ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka EMK k'a sigi sen kan Abu Safinɛ Jara kɔni jugu bɔ u la bi ko siga t'a la ko mun ye Sɛkumaru Sisoko ko o don o siratigɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Sɛkumaru Sisoko a bɛ ka sira fila caman taama o de kɛ i bɛ na ye k'a fɔ hali
MK kɔnɔ la a sifinnakaw n'o ba a jeunesse ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ don min na comme bi u bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ k'olu kɔni ye sariya kani ka a ta u ka coordinateur kɔrɔ ye n'o de ye Cheikh Umar Sissoco ye a tɛ coordinateur ye bi bilen a t'a ye sini Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ MK yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la jalaki caman u y'a ta ka Cheikh Umar Sissoco ni ka a sɛgɛrɛ koyi Cheikh Umar Sissoco u y'a yira k'a fɔ ko i bɛ na ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na a bɛ fɛn caman kɛ a t'a sara maa si la Cheikh Umar Sissoco k'i bɛ na ye k'a fɔ ko hali a yɔrɔɲɔgɔnw na ɲɔgɔn yew la Abu Safinɛ Jara ko a t'i ye ɲɔgɔn yew kɛnɛ kan waati bɛɛ k'a t'i ye Fatigiba ka fɔ la maa minnu kɛra sababu ye ka mun ye MK ni ka a sigi sen kan n'an k'a ma ko MK u ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ olu ka yeta an bɛ don min na comme bi ani Cheikh Umar Sissoco cɛkɔrɔba k'u ka yetaw tɛ kelen dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɔni ko a bɛ ten Abu Safinɛ Jara mun ye 10 n'i ye seegin b'o la a tɔ to tɛ 2 ye wa maa 8 olu y'u sen bɔ mun ye Cheikh Umar Sissoco sen na a ma ban u ye cɛkɔrɔba gɛn n'a gɛnna ayi a tɛ misiri la n ko a tɛna gɛn misiri la a ka taa ye an bɛ don min na comme bi u kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye Cheikh Umar Sissoco Abu Safinɛ Jara ko mun ye MK o coordinateur tɛ bilen a tɔnden tɛ bilen u y'a gɛn sɔgɔsɔgɔ taara nakɔni filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye mun ye Dawuda Sagare fulakɛ i bonya o b'a la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ indépendant n'i y'ale bila ne n'a sɛbɛn ka gɛrɛnna Abdul Danbele ale ka sɛbɛn don ale kɔni y'a yira k'a fɔ kunun ko tarata min bɛ tali kɛ denmisɛnninjɛkulu maa 100 na sifin maa 100 baɲango a k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɔra ka taama k'a dɔn k'a fɔ ka nisɔngoya kumaw ta walima ka nisɔngoya hakilinaw ta ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ communauté internationale ma communauté internationale bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini a bɛ janvier kalo waati janvier kalo tile 9 san 2022 ninnu kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ sanction min ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninjɛkulu maa 100 baɲango ninnu kɔni bɔra k'a dɔn k'a fɔ u bɔra tɔn min jɔ a la o tɔgɔ ko sauvons le Mali don kɛra sauvons le Mali don kɛra dɔ kɛra sauvons le Mali dɔ kɛra a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni bɔra ka taama k'a boloda taama min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min ni o bɛ wele ko monument de l'indépendance k'a dɔn k'a fɔ u taamana ka bɔ u sen la k'a dɔn k'a fɔ k'a gosi min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ bourse de travail k'a dɔn k'a fɔ kilomètre 1 baɲango k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye nin taama u sen la an y'o caman kɛ Fatigiba ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ a kun ti dɔwɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la gɛlɛya kɔni donna anw ka Mali autorités k'a dɔn k'a fɔ ani communauté internationale ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ u ye jalaki caman da ka anw ka autorités sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ jalaki minnu bɛ talikɛ min na o de ye k'a fɔ min bɛ talikɛ anw ka autorités la u bannen don walima u tɛ ka sɔn min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ élection olu bɛ se ka organiser cogo min na Fatigiba ka fɔ kabini coup d'état filanan ni o kɛra k'a dɔn k'a fɔ mai kalo tile 20 ani mai kalo kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ san 2021 na coup d'état filanan min ni o kɛra k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ an ka autorités la u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen labɛn k'a lajɛ ka minɛn bila minɛn kɔnɔ a ka ja k'a dɔn k'a fɔ élection olu bɛ se ka kɛ teliya la cogo min na ni o bɛ wele ko retour à l'ordre constitutionnel u ti dɔwɛrɛ dɛ o de ye k'a dɔn élection minnu ni olu kan ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ président sigi la député sigi a n'a ɲɔgɔnko tɔw bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ha ka ja ka calendrier bɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ o élection olu bɛna kɛ kɛcogo minnu na u kan ka kɛ don minnu na walasa k'a dɔn k'a fɔ jamana a ka segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔ min ni o n'u b'o wele ko retour à l'ordre constitutionnel k'a dɔn k'a fɔ waati min na k'a dɔn k'a fɔ communauté internationale u ni k'a dɔn k'a fɔ an ka Mali marabaaw k'a dɔn k'a fɔ u hakilinaw nana fɔ ɲɔgɔn kɔ nin waati kofɔlenw kama k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ani UEMOA u ye sanction ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ u y'a sɛgɛrɛ k'a fɔ nin jɛrɛ jɛkulu min ni u ye taama kɛ kunun ninnu y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko ni sɛgɛn tɛ 2 ye k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ malidenw kan bi ni tɔɔrɔ tɛ 2 ye ni ɲani tɛ 2 ye ni gɛlɛya tɛ 2 ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ an malidenw kan bi dɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini janvier kalo tile 9 waati min na nin sanction ninnu bira anw ka jamana kan k'a se fɔ sisan ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ caman bɛ sen nɔ min bɛ tali kɛ sanction in na a bɛ se ka dabila tɔn na nka hali bi n'a fɔ bi a ye k'a dɔn k'a fɔ sanction ko a bɛ sen nɔ kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ye taama k'a boloda walasa k'a dɔn k'a fɔ k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana a marabaaw fɛ k'a ɲini communauté internationale ani CEDEAO bɛɛ lajɛlen fɛ u k'a lajɛ hali bi ni filɛ bɛ se ka biri filen kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a taamɛ ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko CEDEAO ani UEMOA communauté internationale ninnu kɛlen bɛ sababu ye ka sanction ka ta anw ka jamana kan k'a dɔn k'a fɔ a kɛlen bɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw k'an sɛbɛn sɛgɛn wa k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ
kɛlɛba min ni a bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye Rusiw ani Ukraine ka kɛlɛ minnu fana ye kɛlɛ ye kɛlɛ min ni a bɛ diɲɛ kɔnɔ a kɛra sababu ye ka dɔn ka fɔ ka gwɛlɛya fara gwɛlɛya kan min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ Mali don a kɛra walima Mali don kɛra olu kɔni y'a jira k'a fɔ a tɔ don k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ h'a ka jan sanction min ni a bila mɛ an ka kabini kalo 3 baɲango sanction a bɛ se ka ta ka bɔ an ka cogo min na k'a sababu kɛ ka dɔn ka fɔ gwɛlɛya a bɛ an kan o kuma min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ min ni o fɔra u ye n'o de ka élection ka a datu k'a fɔ wa ka ja k'a calendrier k'a labɛn a ko autorité ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ calendrier bɛ se ka labɔ cogo min na walasa ka dɔn ka fɔ CEDEAO bɛ se k'u ka sanction ta ka bɔ anw ka cogo min na communauté internationale u bɛ se k'u ka sanction bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ anw kan walasa lafiya a ka don jamana kɔnɔ Fadiri filɛ nin ye an ye min bɔ ka dɔn ka fɔ indépendant kɔnɔ Abdul Danbele ale ka sɛbɛn don Abdul Danbele an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara an bɛ taa sugu kɔnɔ n'an bɔra sugu kɔnɔ mun ye Papi Mami Keyita ale ka kibaruya o bi yan fo ka taa fara y'o mun fiyɛ kunnafoni misɛnnin minnu fana bɛ yan ka fara u kan ni Ala sɔnna ma an bɛn'o da mun ye lamɛnnikɛla jɛkulu tulo kan Gawusu Keyita Jata an ka taa sugu kɔnɔ Abu Safinɛ Jara an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔna la yan radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛla la Abu ni sigara maa la n'i ye sigana maa ye ka an ka lakanabaaw dɛmɛ olu bɛ se ka kisi cogo min na e yɛrɛ bɛ se ka kisi wele kɛ 80 00 11 20 80 2 10 21 22 a banna 80 00 11 20 c'est ça 80 00 11 20 80 00 11 22 n'o ka gɛlɛn ma 98 17 36 75 ni Ala sɔnna awɔ n'i ɲɛ dana sigana maa fɛn fɛn kan Abu Safinɛ Jara n'i ye nɛgɛjuru wele wa a tɛ sara n'Ala sɔnna ma wulikajɔw bɛ kɛ indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Abu Safinɛ Jara ko an ka to sira an ka a tɔ k'a ganɛ affaire Birama Ture n'o kofɔra Abu Safinɛ Jara an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ko o don an bɛ don min na ko bi Birama Ture a ka ko kɛlen bɛ min na maa si tɛ kɛ Ala ye k'a togoya kɔni dɔn ka kibaruya kɔni kɔ sɔrɔla ka yira k'a fɔ ko mun ye Birama Ture kɔni a tɛ diɲɛ na Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko le préfet du Mane n'a ko fɔra a bɛ Papa Mami Keyita Abu Safinɛ Jara a b'a ale kofɔ an bɛ don min na ko bi Papa Mami Keyita a bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛla la n'o bɛ Bamakɔ kasobo ma o kofɔ nka an bɛ don min na ko bi hali bi wulikajɔw bɛ sen na plainte wɔɔrɔ bɛ sen na plainte minnu u bɛna don hali bi Papa Mami Keyita ale kama awɔ ko in gɛlɛyara dɛ ah bon e ko ni papa kun y'a dɔn a kun bɛ na papa le préfet du Mande Abu Safinɛ Papa Mami Keyita ni kun ye Papa Mami Keyita tɔgɔ fɔ Ala bandiw ni zomisɛnninw ɲɛkɔrɔ a kun bɛ n'a fɔ sa kulu la Papa Mami Keyita kun bɛ yan waati min na hali téléphone sonyɛnko a kun sumara kojugu Papa Mami Keyita kun bɛ yen waati min na hali téléphone sonyɛnko a kun sumara Naduma ti mɛn biyɛlɛ yɔrɔ walayi Ala kun sumara Naduma o ti mɛn biyɛlɛ yɔrɔ ayiwa Papa Mami Keyita i bɛ bɔ ni janfa in kɔnɔ Fatigiba ka fɔ la a ko an bɛ don min na ko bi mun ye an ka ni polisi kɔrɔ n'o bɛ Papa Mami Keyita kofɔ le préfet du Mande Abu Safinɛ Jara waati a ka gɛlɛ a bolo fo k'a fɔ ko a ka gɛlɛ a bolo o siratigɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Papa Mami Keyita a bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛla o la maa dɔ fana bɛ yen n'o de ye Dawuda Ndaw ye Dawuda Ndaw ale fana kɛlen bɛ ka plainte k'o don nin waati in na Papa Mami Keyita kama koyi a bɛɛ lajɛlen affaire kelen ye affaire Birama Ture mun ye nin cɛ kofɔlen dɔ bɛ Dawuda Ndaw kofɔ ale y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ fɛ k'i yɛrɛ lajɛya k'o sababu kɛ kibaruyaw dira k'a fɔ ko ale ye seere k'ale yɛrɛ ye Birama Ture Abu Safinɛ Jara k'ale y'o su ye kɔlɔn kɔnɔna la k'ale bɛ fɛ k'i yɛrɛ lajɛya kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye Papa Mami Keyita ye i bɛ na ye k'a fɔ waati mun na Laji Burama fanga IBK kun bɛ fanga la gɛlɛya caman ko o taara ka Papa Mami Keyita a sɛgɛrɛ Papa Mami Keyita a siran kojugu a bolila ka taa mun ye Faransi Abu Safinɛ Jara ka t'i yɛrɛ ma dogo ye koyi nka an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Papa Mami Keyita a ye segin so k'o boloda k'o sababu kɛ a kun bɛ baara min na n'o ye polisiya ye Abu Safinɛ Jara polisiya in ko a nege b'a la bi fo k'a fɔ ko a nege b'a la a bɛ fɛ ka don polisiya la kura ye Fatigiba ka fɔ la Papa Mami Keyita a nalen ka bɔ Faransikaw fɛ yen an bɛ don min na ko bi kɔni waati in gɛlɛyara a bolo fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara a bolo dɛ Fatigiba ka fɔ la a ko ani affaire in bɛ affaire kelen n'a bɛ Birama Ture n'a b'o kofɔ a ko affaire fɔlɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko jumadon n'o bɛnna mɛ kalo tile 6 ma san 2022 mun
Mouye, juge du tribunal de grande instance de la commune 4 et Abou Safna Jara Oyemana de Debo Ninko Takada Mouye ni Chekofole Ngapo Mami Keta Asigoro Otra Bekunanu Nyanchela Ula Osiratigala Kibeneka for Commune plenty Warako Ondra do Po Mami Keta Kamade no bed down and down no Aleka plenty Okofo Dawra Daw Aleko Nairaka for Kamedom Gompi Kumamuno Obuga Foka Foko Ale ni Chekofole Brema Touré Ora Baraganyo ko Osio Kolangono Alekon Mefoka Ferran Dabalike Ale Rabisigi Lajatuma ki isemon ko koni ula Fatriba ka fola akomu nyebi na ka fo gendarme kunyu kunda gendarme kan gendarme ulu kunyu kunda mu kasubomba oka ku beta papa mami keta kata no fe katana kaena Abu Safna Jara abisika lama tukumna ngamu nye kasubomba o resi seri o yaira ka fo na manya ka fo ko papa mami keta abe kasubon kono aboli koni ko obe gele afo ka fo ko abe gele ngona ta be mu ni cheko fele no be dawran daw ko fo Abu Safna Jara atefa ka plenty ninka ala jigine ngapo mami keta ale koni mabbo folo Patriba ka fola angoni me domna kombi ni ko se bakoro chal no foka foko achara yakli bala wati temununa colonel dofna benno de colonel Cheikh Omar Jaye Abu Safna Jara ale fena bora ka foka bi la jan ko ina Patriba ka fola angoni me domna kombi na manya ka foko muinye po mami keta ale ayira ka foko mu adama drame de kiboro sro ka foko mu clé USB Abu Safna Jara mu bora ndaw ko obolo ka ko bayira ka foko mu ndaw ko ale birama ture shuwe Abu Safna Jara kolon kono o babu muna bora pa mami keta dakhono o de keleme gelay pa mami keta ma ame domna kombi aneni cheko fole no ben daw na bu okofo Fatriba ka fola munye pa mami keta Abu Safna Jara be na e ka foni enquête ire na be birama ture ka enquête ko fo ale ra se nguma do alakoy nga munye adrama drame directeur de publication du journal Sifensi ale de koni pa mami keta ka sida da mako akani enquête ni ka ake Fatriba ka fola birama ture ka afari ni ya jitemna kala de birama tunna abeni ngana sanworo nyongona obo mataro brama abe yoro muna aka ni tununi aka sababu ye muye machama ko ni gele ko soro ko na fondila bola ina fo abla nyang fo kata farame domna kombi general bam be no general Musa Jawray ale fana be ko nanu ni nyonjela ni affaire kelena abe kalo kononto abo obo Fatriba ka fola ako anga laji brama fanga laji brama adenga mumbe no de kare mun keitai ame domna kombi mana de depo fana ko odal mana dar international odale me aleka ale mana yoro ana shela kana nae abela jele ni affaire kele Fatriba ko ni fola ko ni won me tabulum ne kombi so ni ko ni Abu Safna Jara ko munye fima ko abena sese ka bo jema ko ni ula na ala sunam na ko ni fle anya sama ka bo munye indicateur du renouveau kono ma me sebani kala ye odeye Mamie Sebanigala o de facilite jakulu ye o de ibonya obala la rédaction. Merci bien. Donc bete ne ben tegado mais boni sebe mini o twa ko le soir de Bamako la ya jara ale kumana la ya ko ka do ka fo école kramo be jere jakulu min joala ni o be wole ko synergie des syndicats de l'éducation signataire du 15 octobre ay ka do ka fo ko nunu ngoni be ka nyinu ka militant fe min be tanke ka do ka fo militant fo ni abe jamani kono ka do ka fo utemedike dugula ko aka jwa école kramo fo be ka do ka fo ni école kramo ya ni Chouabila, cadre ka fo mi metal ke grande mobilisation na uti dorere ka bela jeli cadre ka fo anga wuli ka jo akara boloda mi metal ke cadre ka fo kuna fo munu ni oludo talke anga lanyini ko okum kono wala say cadre ka fo ka oda jamani kono do bela jeli gloka da cadre ka fo econogram ko bela jeli gloka parce que baka fala ni o la ya jere o ya jira ka fo mi metal ke syndicat signataire du 15 octobre moula cadre ka fo o lettre do bo lettre mi ni ubi awole ko note circulaire ti dorere o de ka sebenge sebe min cadre ka fo ni o akuna fo ni ka bela jele ka cheri mi metal ke cadre ka fo o ka tonje de munu ni abe jamani kono kerengena na école kramo munu ni olu be bamako tabla anga mali duguda kuma ba fenwo fena region ka tabla cercle la aka jay cadre ka fo arrondissement commune cadre ka fo ka ta se to do kelengele bela jele ma Mali école kramo be yoro la kado ka fo ko bela jele ka labe sabati haka jay kado ka fo arabado ni obebe me kalo klita ani shekima kado ka fo ko lajero bela jele ka boloda Mali école kramo bela jele ka lajero ka boloda mi ni ambi o wole ko assemblée générale o ti dorere kado ka fo assemblée nzebe mi be talike kado ka fo bela jele be akalama ka fo kabini wala ibeka ka kudeta umake école kramo ko ni kuye wuli ka jo do sebe boloda wuli ka jo mi kado ka fo ni ubi a wole ko article 39
k'a dɔn k'a fɔ hakaja hali a y'a sɔrɔ k'a sabatira waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya kɔni nana don école karamɔgɔw ka nin tɔɔrɔ jɛkulu in k'a dɔn k'a fɔ ani premier ministre walima k'a dɔn k'a fɔ u ni gouvernement cɛlɛ siribaga fɔla k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ in kun bɛ tali kɛ fɛn min na o de ka kunnafoni k'a sarada école karamɔgɔw ka u bɛɛ lajɛlen k'u kunnafoni min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi hakaja kɛlɛ a bilara k'an don waati min na ka na se fɔ sisan ma k'a dɔn k'a fɔ kow bɛ niveau min na k'a dɔn k'a fɔ a dabɔra a kama ka se ka u kunnafoni k'u cɛri k'a dɔn k'a fɔ waati min na CEDEAO ye sanction k'o bi an ka jamana kunna école karamɔgɔw ye hakilina ɲuman ta min ti dɔ o ti dɔ wɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ka sanction o bi nin kɔrɔ ko anw ka jamana kan k'a dɔn k'a fɔ an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ an ka grève la an ka a surusuwa fɔlɔ n'o ye ka a sonsoro fɔlɔ siribaga fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ o waatiw tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a bi n'a fɔ école karamɔgɔw b'a fɛ ka bɛɛ lajɛlen ka u yɛrɛ dama ka kunnafoni k'a di k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ a bɛ niveau min na walima k'a dɔn k'a fɔ revendication a bɛ hakɛ min na o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ u kɔni ye nin lettre in ci i k'a dɔn k'a fɔ lettre in kɔni a cɛrinna k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ école karamɔgɔw la bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn lafaamuya bɛɛ lajɛlen ka bɔ arabadon ni o bɛ bɛn i k'a dɔn k'a fɔ mai kalo tile 18 ma bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la n'o bɛ tali kɛ assemblée générale la ko olu na boloda wa i k'a dɔn k'a fɔ a ɲinina u fɛ fana n'u bi taa i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka finimugu finman i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka o siri an bolo la o ti dɔwɛrɛ dɛ finimugu finman o ti dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ o dabɔra min kama ka tasi bila k'o ta k'a dɔn k'a fɔ an balimamuso min bɛ yen ni o kun ye directrice d'école ye min ni a kun bɛ selenge a ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛna fɔ bingannikɛlaw dɔw walima i k'a dɔn k'a fɔ maa ŋaniyajugu dɔw kɔni taara ale fa fɔ a ka bureau kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛra waleya min ni a ye école karamɔgɔ ka an sɛbɛ tɔɔrɔ o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ nin lajɛlen sɛbɛ a ɲininen bɛ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ finimugu finman la ko an k'o siri an bolo la walasa i k'a dɔn k'a fɔ tasi bila nisɔngoya an ka o ta wa i k'a dɔn k'a fɔ hakaja maa min fana se mana kɛ min ye dɔrɔmɛ kelen man jɔ ba kelen man jɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ an k'olu fara ɲɔgɔn kan hakaja ka taa o di i k'a dɔn k'a fɔ su in a somɔgɔw ma koyi awɔ c'est très normal écolemètre bolo wari n'a ko ko maa mun seko mana kɛ mun ye a fɔri ɲɛna ko dɔrɔmɛ kelen man jan ba kelen man dɔgɔ arabu écolemètre dɔw bɛ taa 40 di o de y'a dɔw bɛ 20 di o de y'an se o dɔw bɛ 10 di an mana ja hali n'a ka d'an ye an bɛ 20 bila ka 40 ta u kun k'a kɛ k'a tigɛ ka bɔ sara la ka 200 tigɛ a bɛ an ka taa n ka nin cɛ in ka jugu écolemètre ma i b'a fɔ ko madame tɛ yen de wa madame de tulo t'i la wa Laya Jara ale ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko nin fara ɲɔgɔn kan in sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ a ɲininen école karamɔgɔw fɛ a ka ja maa min se ma kɛ min ye min se ma kɛ dɔrɔmɛ kelen ye min se ma kɛ ba kelen ye k'a dɔn k'a fɔ an ka o bila wagade kɔnɔ a ka ja k'a dɔn k'a fɔ an balimamuso min ni o kun ye directrice d'école ye k'a dɔn k'a fɔ ni a kun bɛ selenge aramata togo la ŋanikɛlaw kɔni taara a faga fɔ a ka bureau kɔnɔ kuma ye k'a dɔn k'a fɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan o tɔrɔmɔjɔnw ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ o lase a kɔmaw ma siriba ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Laya Jara ye nin lajɛlen sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ a bɛna fɔ école karamɔgɔw b'a fɛ ka kunnafoni k'a di ɲɔgɔn ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka revendication minnu bɛ yen waati dɔ la ni u ye a kunnafoniw ni u ye a baaraw daminɛ k'a dɔn k'a fɔ laɲini bɛ niveau jumɛn na hakilina jumɛn bɛ u la don nataw la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna nin kɔrɔfɔw de sarada ni ɲɔgɔn cɛ koyi Patiri filɛ nin ye an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn don ayiwa a kɔni kana fɔ ko a bɛ laɲini wɛrɛ kɛ bilen ayi mais pourquoi a y'a to transition ka ban ayi o ka jan dɛ ni sanction wulila dɔrɔn an b'a daminɛ ah non ayi sabali ayi an b'aw deli une fois après la levée de la sanction an b'an ka revendication da ayi sabali comment a y'a bolo da dusu la a y'a bolo da dusu la durant combien de mois 5 mois alors mais ayi bi ayi sabali sa intéressant soutenu a bɛ go alors sisan yɔrɔ kalo mana sa dɔ bɛ sɔri ka d'aw bolo o ti kɛ wa kalo mana sa o a gɛlɛya fara nɔgɔya kan dɔ kɔni bɛ d'aw ma o ouais mais min bɛ di n ko an bɛ jɛ k'a dun de maa dɔw yɛrɛ bɛ yen o ti ka fɛn sɔrɔ o o ko y'o de ayi bɛɛ bɛ ka dɔ sɔrɔ ayi aramu o ma ten aramu ayi fɛn o fɛn bɛ dɔ la o bɛɛ bɛ ka taa commerçant dɔw bɛ taa sugu kɔnɔ bi a bɛ taa cogo min na o bɛ na ten fɔ ne de y'a f'i ye ayi o tɛna ten ayi commerçant tulo banna ni ka taa sugu la ka na ten aramu i bɛ se ka tile 2 kɛ i bɛ taa i bɛ na ten diɲɛ gɛlɛyalen don koyi a gɛlɛyara diɲɛ gɛlɛyara koyi a gɛlɛyara bɛɛ lajɛlen ka jisuma dɔɔni kɛ i ta koliji la indépendant Abu Safinɛ Jara ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye an ka taa Bankɔni Salenbugu o kɔnɔna la Bankɔni Salenbugu n'an donna o kɔnɔna la o yɛrɛ fɛnɛ a bɛ commune 1 de kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara nin ye kamalen ncinin dɔ kamalen mun na a sanji sɛmɛ san 26 kan Abu Safinɛ Jara a bɛnkɛ a ye o fɔ a ko ka muru kɔni ni ka a tura la ni ka bɛnkɛ kɛ c'est tout
fini. Fatigiba ka fola a y'a yira k'a fɔ ko kibaruyaw kɔni sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko min ye samedi tɛmɛnen nin kamalen fini na a si tɛ tɛmɛ san 26 kan Abu Safinɛ Jara a falen tɛntɛntɛ mun ye ɲɛnaminimafɛnw na Abu Safinɛ Jara ko fulugu dɔ wulila ani a bɛnkɛ ni ɲɔgɔn cɛla o la a ma ɲɛ mun kɔ mun ye nin kamalen in san ne san 26 don a ye muru bɔ ni ka a turu a bɛnkɛ la ni k'o kɛ sɛtu sɛ fini o ye o siratigɛ la wulikajɔ bilala sen kan mun ye 6e arrondissement olu nana nin kamalen kofɔlen k'a minɛ ka taa n'a ye 6e arrondissement na o laban kɔni y'a bila an bɛ don min na comme bi a bɛ kiiri maaw ka bolo kan n'o bɛ procureur du tribunal de la commune 1 Abu Safinɛ Jara ko o ye mandat de dépôt ni ko o ta ka d'a kan nin kamalen san 26 a sigiyɔrɔ bɛ se ka taa bɛn mun ye kaso bon ma o ma cogo min na a y'a bɛnkɛ k'a fa Abu den o den bɛ yen n'i bɛ kuma fɛ n'a a ba a ɲɛ wakila den o den bɛ yen n'i bɛ kuma fɛ ko a b'a ɲɛ wakila i fara t'o la dɛ m'o f'i ɲɛna bi dɛ an bɛ tile mun na bi den o den de bɛ ne bɛ kuma fɛ a ɲɛ wagalen bɛ k'e la a b'a ɲɛ waga ka jɔ e la siraw ye dɛ n'o tɛ don dɔ la a b'i kɛ sɛtu sɛ fini ye dɛ wala a y'a bɛnkɛ fa a yɛrɛ bɛnkɛ a sɔn mun b'a kɔnɔ a filan tɛ o mun b'a kɔnɔ a filan tɛ o de kama n bɛna mun f'i ɲɛna u filɛ nin ye u b'u ɲɛ wagila cari n k'o de f'i ɲɛna de koyi n'i y'a ye maa o maa la denmisɛnnin fɛn fɛn na a b'a ɲɛ waga masala tɛ cari denmisɛnnin fɛn fɛn na a kɔrɔmaɲɔgɔn a ɲɛ wagalen de bɛ to a la tɛ cari Abu Safinɛ Jara n'i ma fara o la o b'i kɛ sɛtu fɛ ayi non a b'a kɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲinɛ a bɛɛ la an ka taa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa Lafiyabugu indépendant kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye caporal k'a dɔn k'a fɔ ni o ye caporal Aïcha Bari caporal Aïcha Bari k'a dɔn k'a fɔ ko laɲini k'a dɔn k'a fɔ Ala ka wele a sera Ala ka wele sera a ma sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ tasuma kasara dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ o ye Aïcha Bari ale sɔrɔ ko Aïcha Bari kosɛbɛ kɔni bira k'a fɔ ko ntɛnɛndon min bɛ tali kɛ mai kalo tile 9 san 2022 la nɛgɛ kaɲa 5 waati awɔ 5 heures du matin waati k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni kɔni a dira k'a dɔn k'a fɔ protection civile mɔɔw ma k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni ko u ye wulikajɔ u ye a boloda k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ tasuma fa mɔbiliw la k'a dɔn k'a fɔ ko u ye boli u y'a boloda walasa k'a dɔn k'a fɔ a ka denbaya ka se ka taa a magɛ cogo min na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ tasuma min ni a kasara wulila n'a kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ anw ka nin surasi muso in k'a dɔn k'a fɔ ni o ye caporal Aïcha Bari ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni protection civile mɔɔw ye wulikajɔ sɛbɛ boloda walasa k'a dɔn k'a fɔ Aïcha Bari ani a bɛ se ka kisi cogo min na k'a dɔn k'a fɔ min di ɲa min kɔ k'a dɔn k'a fɔ a kɛra o ye dɛ o kuma an bɛ masa in fo k'a barikada sabu kɛ ni ale ye min kɛ don min na k'a dɔn k'a fɔ o wasara Aïcha Bari k'a dɔn k'a fɔ hakili jiginna k'a dɔn k'a fɔ ko ale ye promotion 2010 ye première vague k'a dɔn k'a fɔ ale dogo ye k'a dɔn k'a fɔ Aïcha Bari k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ko a tora nin tasuma kasara na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ 5e arrondissement policiso la olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɛn bɛ ka wulikajɔ k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ wulikajɔ la kosɛbɛ ani k'a dɔn k'a fɔ équipe technique dɔ bɛ yen minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu fana k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ senɔ bɛɛ lajɛlen bɛ senɔ ka se k'a dɔn tasuma min ni a kɛra sababu ye ka Aïcha Bari k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛ a sababu ye cogo min na a tasuma o wulila wulicogo jumɛn na a sababu bɔra mini k'a dɔn k'a fɔ o enquête bɛ senɔ walasa k'a dɔn k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sidɔn cogo min na k'a dɔn k'a sidɔn Aïcha Bari a sababu kɛra nin ye kun min na a siri filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ Aïcha Bari ni o ye caporal Aïcha Bari ye Ala ka hinɛ Ala ka jigiyɔrɔ ɲa ami caporal Aïcha Bari Abu Safinɛ Jara an bɛ dugawu k'a ye Ala ka hinɛ Ala ka jigiyɔrɔ ɲa n'o de fina tasuma yɛrɛ bɛ wuli waati min na a y'a sɔrɔ ani maa dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o de ye Aïdara ye an bɛ don min na comme bi Aïdara ale kɔni bɛ polisiw ka bolo kan olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli ta k'a ko ɲɛɲini kosɛbɛ ko mun kɛra mun ye anw ka filamuso n'o bɛ caporal Aïcha Bari ko fɔ fɛn mun kɛra a sata ye tasuma in wulila cogo di a ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na mashallah an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko ɲɔgɔn nɔgɔya Abu Safinɛ Jara foli ne ta n'u ni waliman dɔ an b'a ta ni ka kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ko sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkan Eli Diko an b'a fɔ kosɛbɛ mun ye Abubakar Dawo foli bɛ s'a ma Badara Sajaja an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ Adama Togola Damise an b'a fɔ nin waati na Surakabuni kɔnɔ la k'a fɔ a ɲɛna ko a Togola Abu Safinɛ Jara Jije Soni n'a ka cɛ dɔw u bɛ fo Surakabuni na mun ye CDP ale filɛ nin ye santé feerela don Jɛgɛnɛbugu yɛrɛ goudron da la goudron daminɛ
CDP an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ Jɛgɛnɛbugu Tɛrɛmada la k'a fɔ a ɲɛna ko a ni ce mun ye Ala ka hinɛ Elhaji Mohamed Jalo la o ka kalanden Bayaku Jalo Jalo Mori a dɔgɔnin fana don an bɛ Jalo Mori an b'a fo nin waati na k'a fɔ a ɲɛna ko a Jalo Abu Safinɛ Jara Basɛkinɛ Keyita Ayida furucɛ an b'a fo fo ka Ayida yɛrɛ badabada foli an b'a ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Makaji mun ye Banamakɔ ka jelikɛ Musa Sisoko Banamakɔ ka jelikɛ an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati na kosɛbɛ ayiwa bɛɛ ka dɔn k'a fɔ foli tanu an b'a ta nin waati na ka Sangarebugu kapu baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ u bɛ fo kɛrɛnkɛrɛnyana Adama Dumiya ko a kɔrɔkɛ bɔra so kosɛbɛ village la a bɛ a fɛ nin waati na min bɛ talikɛ kabini Buguni village kɔnɔ kosɛbɛ min bɛ talikɛ gafe la u bɛ a lamɛn an kɔrɔkɛ n'a a bɛ so nin waati na Adama Dumiya ale ka du kɔnɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn foli tanu ka dɔn k'a fɔ an na o ta ka an bɛnnen de n'o ye Siriman ye Siriman Kulubali sɛgɛrɛ a n'a terikɛ Morisi Kone ka dɔn k'a fɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo fɔ y'a fɔ san foli tanu ka dɔn k'a fɔ Masandolakaw an b'a bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Bamakɔ yan wo minnu bɛ Masandola nin waati na k'u fo k'u bɛɛ lajɛlen fo foli a filɛ nin ye kosɛbɛ foli an b'a ta ni ka Jiji Ase k'ale fana sɛgɛrɛ nin waati na ni dɔw k'a ma ko Bafutini a bɛ Siba Saba la jɛmukan in tɛ fɔ a kɔ Jiji Ase an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini o tɛ juma ye wa sini n'Ala ye voilà tu as vu mais c'est ça n'i ye sɔ kɛ buru la k'a dun il va de soi que tu i ka ne don dɔ e ma ne sɔrɔ fo ne bɔtɔ non mais c'est ça min kɛ sɔ min kɛ a ye sɔ kɛ buru kɔnɔ sɔ binani na ou bien sɔ la doni ne don dɔ e ma ne sɔrɔ fo ne bɔtɔ nin kɛra baara ye dɛ Ala ka ɲɛ sini alamisa n'Ala sɔnna Ala ka ɲɛ amina ko ka ca ko ka ca ayiwa Abu Safinɛ Jara an kɔni ko ka ca o tuma an dɔnna mun fɔ alors an minnu bɛ dɔ da 70 kan sabali sa an timiki dɔlaw tɛmɛ an ka taa ayiwa ni ko tɛ fɔlɔ tɛ la o kuma bɛ nali Abu Safinɛ Jara sɔgɔmada na kuma so o kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga bolo gafu jɛman ka Madu ne ka kɛrɛfɛ o kuma tigi yɛrɛ bolo sa n'o de Gawusu Keyita Jata Mandi Masa Misirakaw ka Gawusu Moribabugu Gawusu Bakɔfɛmaw ka Gawusu an b'a fɔ a ɲɛna ko a Keyita baara in ko a sɛbɛkɔrɔ ɲɛna mun ye Facebook ye sa n'o bɛ bɔlɔlɔ ko fɔ o tun bɛ Baba Adama Ture mɔdenkɛnin bolo Kitakaw ka ambassadeur Siba Saba ambassadeur Yusufu Sisoko Facebook tun bɛ ale bolo Yakuba Gindo a fana tun bɛ kɛnɛ kumaso in kɔnɔ Tefilesa maa ka lasigiden Ina Arama a fana tun b'an ka baro in kɔnɔ kuma bara maa fila tun don sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara ani Boubacar Traoré Bete wasala